Son kuraw ni kɔrɔlenw, aw tulokɔrɔla damuni ani aw ka nisɔndiya kama. Ka fara jɛmukanw kan minnu bɛ aw bilasira ani k'aw ladi taabolo yɛlɛmali ka taa sira ɲuman kan sigida ka ɲɛtaa kama. Groupe de communication Mamelon kumaso fɔlɔ bɛ Sikaso, radio Mamelon 99.0 MHz. Ka fara radio Lanaya FM kan Sikaso 93.1, radio Nour FM Sikaso 97.7, radio Arc-en-Ciel Buguni 89.1, radio Mamelon Kulikoro 88.0, radio Mamelon Kebila 89.0, radio Mamelon Barawele 101.5, radio Tɔnjɔn La Voix du Mamelon Segu 102.5 ani radio Tissa La Voix du Mamelon Bamako 99.7. Ni kumaso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ lamɛn Mali kɔnɔ cogoya min na, u bɛ sɔrɔ o cogo kelen fana na internet sanfɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka wasa kama. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni balimɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. An ka taa dankun na, dankunba la kolon tɛ. Subaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun na, ɲagbanw yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun na, dabarijugutigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun na, ko dilannaw yɛrɛ fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun na. Dankun tɛ fɛn gansan ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw, wayibaw. An bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati na Buguni région fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Foli ni tanto ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔrɔ kɔ ni k'a di olu ma. An b'an ka lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni ka u waleɲumandɔn. An ka jinɛbonda 330 tigilama fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. I ka dɔn k'a fɔ bi wulada in na, jɛ ka baara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka Aba, ka taa se Abudini Kunta ale ma, Burama Kulubali Prince le Saoudien, Réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ ɲɛmaw hukumu kɔnɔnaw la, Réseau Mamelon ɲɛmaaba Elhaji Bɛgayi Kɔnɛ se ka Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, radio Tissa na, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ni ka Amadu Ture tɛgɛw to nɛgɛw karafe la ye. Radio Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fure Sangare, nin waati in na Bamakɔkaw fɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Bugunikaw fɛ yan bi, nɛgɛ karafe ni kuma galama, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, kɔrɔlen kanuba ni kɔrɔlen lafasaba, an ka donsoya yɛrɛ fana tɔbɔtɔba. An bɛ foli di donsow ma kosɛbɛ kosɛbɛ, donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati na an ka togodala dugu ka ja, an ka duguba kɔnɔnaw la, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka waleɲuman dɔn k'a fɔ u ye ko ni ko k'u dansɔgɔ. An lamɛnbaajɛkulu fɛn fɛn ni olu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ siraw fɛ, an b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya na nin waati na. Karamɔgɔ Dramani Kone, a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se Gundo Gaku ninnu, bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka waleɲuman dɔn. Ibu Sise, an bɛ nin bɛɛ fo ni k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati na. Jigiya minɛn talen don k'a sigi association jigiya bulon maaw, Elhaji Sɛki Umaru Tenbeli a n'a ka cɛdenw, jigiya bulon cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ka waleɲuman dɔn. Jigiya min talen don ne ka sigi olu kɔrɔ donsoya dɛmɛtɔn fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na, an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka taa se an ka donsotɔnw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ma k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Aw ni ko aw dansɔgɔ. An bɛ duman kun fɔlɔ bɔ Madu Sangare ka kalanden Dawuda Sidibe Wasolon Dawuda. A ye min fɔ Ɲamakɔrɔ filaninw ye, Elhaji Soliba Fɔnba den, Gamaden ɲɔgɔn ye balo Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ. An ka jɛ ni ka o lamɛn bi wulada in na, ka donsoden n'a ba ni ka aw bɔ ɲɛnafin na. Karamɔgɔ, aw ni ko aw dansɔgɔ. Kɔnɔnin k'i fo la dɛ, Modibo kɔnɔnin k'i fo la, Gamaden ma kɔnɔnin k'i fo la dɛ, Zumana ni wula kɔnɔnin k'i fo la, Musa Fɔnba kɔnɔnin k'i fo la bi ma, ne wele kulumakɔrɔ la lɔfɛn bɛɛ b'i la ko dunuya lɛ Modibo kɔnɔnin k'i fo la wala, Lemuru dibi ye kɔnɔnin b'a fo la, Mamadu la kɛra ne ka mɔya kɔnɔnin b'a fo la, Mamadu bɔra la so, wajula ji ba kana Mamadu bɔra so, Mamadu la lɛ ma kɔnɔ bi min so, kɔni ma deli ka ɲɔgɔn la kɔnɔnin b'a fo la dɛ, sukole kɔnɔnin b'a fo la, ne wele jɛbɛ la wajulu diyalen na denkula ka taga a saba na bonya, jama denkɛ ma kɔnɔnin b'a fo la dɛ, lemuru ye dibi ye ma kɔnɔnin ka fo la, lɔfɛn bɛɛ b'i la a kuma b'i fo tiriba fɔ ma la la, ne wele tugun na talibu togo la la o ma ko Nin de ye baro de ye. Cɛ kɔnɔ b'i fo la dɛ, kɔnɔnin bɔra la sinɛ ni su, yɔrɔ nɛgɛ sinɛ ma kɔnɔnin k'i fo la, Musa kolo la dɛ kɔnɔnin b'i fo la, bɔra la kani bane bane kɔnɔ b'i fo la, i ni fama ni wagati, ɲamakolo fila ni ne ka fo la i ni mala, jama fila ni ma kɔnɔnin b'a fo la dɛ, ana dɔɔni bi ma kɔnɔ b'a fo la, Musa Fɔnba kɔnɔnin k'i fo la su, ɲamakolo ka ya tan ye ma kɔnɔnin b'a fo la, sojɛlɛ dumuni ma Musa la dɛ, lɔfɛn bɛɛ b'i la ko dunuya lɛ aluja tigi ma kɔnɔnin b'a fo la ɲuman Mamadu bɔra la waati Sirabolo turu mana an k'i fo la ni mara, Kabula wa denkɛ ma Yaku k'i fo la, Yaku denkɛ kɔnɔ k'i fo la, Sirabolo turu ma kɔnɔnin k'i fo la lolo, ɲamakolo fila ni ma kɔnɔnin k'i fo la, Mamadu bɔra la so, Kanu malɛ kɔnɔnin b'a fo la, aluja tigi ni ɲamakolo lɔfɛn bɛɛ b'i la, a ma ko Dunuya ye baro de ye. Aluja bi ko ma kɛ fa, juma jɛ ite kɔnɔnin b'a fo la lolo, kɛlɛbɔ ka ya jelu ma kɔnɔnin k'a fo la, jagi ma suwa la lɛ kɔnɔnin b'a fo la lolo, Buguni selu bɔra tutu, Mamadu bɔra la so, ɲamakolo fila ni kɔnɔnin b'a fo la dɛ, a ne b'i fo la ni wala ni, ayi bɛ ya bonya la ma kɔnɔnin k'a fo la, olu ma deli. Nin tɛ baasi ye, an bɛ kodɔnnaw ni kokɔrɔdɔnnaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u waleɲuman dɔn bi. Juillet kalo tile 12 san 2025. Mɔjɛlɛ suni ma fila ni ɲali baroni, birima wele ni don. Bi wulada in na, nin y'an sigilen ye ko dilan mansaw ye. Ka gama la fila ni fɛnɛ wele fa. Kodɔnnaw, kokɔrɔdɔnnaw, magoɲɛ jiriw, An bɛ juru bi yɛ. Bin dɔnbaga ni sini dɔnbaw kɔni, hakili bɛ minnu fɛ, Bilamini saba ɲɛna. ni kun yɛrɛ fana bɛ minnu yɛrɛ fana na, A kɔnɔ ɲɛ wa la la. Minnu fana sɔnna ka fɛn dɔ fana kalan A wuli yɔrɔ ko anw ka manden taabolo kɔrɔma ye fɛn dɔ ye ni ka fara u danbe kan, o faralen kɔrɔ kɔ u danbe kan, ka nkalontigɛ k'u tana ye, ka namara k'u tana ye. Ni ka sonyali k'u tana ye, ka jɛnɛya yɛrɛ fana fara u tɛnɛ fana kan. A bɛ fɔ juru in ma ko binjangosi. Nin binjangosi in, Madu Sangare de y'a kɛ ye. Ba y'a den Madu Sangare pinipini ka sɔrɔ ka bɛn n'a ka saya ye kɔnɛ. A tun b'a fɔ funankɛnin minnu kɔ, o funankɛninw ka dɔgɔ, barisabula ale ka fɔcogo la, ko nin ye sɛnɛ masa fɔli ye. Ko nin jurusen in fɔ don fɔlɔ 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 y'a fɛ, a don k'a y'a fɔ Abulayi Ture ye, ŋana belebeleba. O don a barika o ye miliyɔn 5 Madu Sangare ye. O don a barika o ye k'a dɔn k'a fɔ Mercedes kelen ye Madu Sangare ye. Aa, mɔgɔ man ca. Kɔlɔsi ye lɔnni dɔ ye. Nin ye ne ka Kanada Fuseni ye. Usumani Serifu Madani Ayidara ka Fuseni kɔni. Tiɲɛtigi, bi wulada in na n b'i fo. Hakilitigi, bi wulada in na n b'i fo. Lɔnnitigi, bi wulada in na n b'i fo. N'a fɔra i ma ko lɔnnitigi, Serifu Madani Ayidara nalen jinɛ ko in wolomana k'a da bɛɛ lajɛlen ɲɛ ta ta sɔrɔ e de bɛ se k'i ban ma kɛ n'o tɛ k'a fɔ ko hakili sigi ni basigi kɔnɔ ani danbetigiya yɛrɛ fana kɔnɔ. Ko maa bɛ yen ko fɛn fɛn ko Ala y'i da ka na dugukolo in kɔ kan, e bɛ taa sɔrɔ i bɛ bɔ kabila dɔ de la, tana dɔ b'o kabila la, taasira dɔ b'o kabila bolo, hakilinandi dɔ yɛrɛ fana b'o. Wa ne yɛrɛ fana tɛ dɔnnibaa ba fɛ, ne bɛ cɛ min fɛ e b'o dɔn wa? Kariyabaga kɔni. Kanada Fuseni, u ko ten bamanankan na ko diɲɛ ka di, diɲɛ ka di, i yɛrɛ kun b'a kɔnɔ. E ma ye wa? Diɲɛ dɔnnibaa fɔlɔfɔlɔ ye hakilitigi ye. K'a n bɛ fo i dan. E ma ye, n'i hakili tora i yɛrɛ kun, k'i yɛrɛ kun dɔn, ni k'i yɛrɛ kun bɔkolo dɔn, e ma ye, i tɛ kɛ dangaden. N delila k'a f'i ye ko n'i kɛra donso farinba ye, walima ka kɛ turabutigiba ye, walima ka kɛ bolitigiba ye, ni bangebaa duwawu t'i fɛ, nin bɛɛ lajɛlen ye fu ye. Wa ɲɛnamaya garijɛgɛ fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye, i b'o dɔn wa? O de ye bangebaa ɲuman sɔrɔ ye. Ala ye minnu garijɛgɛ bangebaa ɲumanw la, bi wulada in na an b'u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Sira bɛ cogo di? Sira kow bɛ bolo jumɛn ma? Lasinɛ Sanogo, Lasinɛ Sogodogo, an b'i fo k'Abijan ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ye. E ma ye, n'a fɔra diɲɛ cɛmanninw ma k'u ka bɔ, n'a fɔra diɲɛ mɔgɔninfinw ma k'u ka bɔ, e ma ye, ni cɛw bɔra walima ni musow bɔra, barikatigiw fɔlɔ de b'i ye kɔni. Funankɛninw, an k'an bangebaaw ladon. Funankɛninw, an k'an hakili to an yɛrɛ kun na. N'a fɔra k'an k'an hakili to an yɛrɛ kun na, an ka sɔn hali ni filen de bɛ biri an bangebaaw de da, an k'u tɔbɔtɔ ani k'u ladon, ka tila k'u barika ɲini kɔnɛ. N tɛmɛtɔ tun don bi wulada in na. Kanada Fuseni, namara faama bɛɛ Bugunikaw fɛ yan. Cɛw de ka di ne ye kɔni, ko dilannaw kɔni. Jɔnniw de ye ko dilannaw ye bi wulada? Minnu sigira lɔnni kan, lɔnni kɔrɔma kɔni, ka k'a kɛcogo kɔrɔma na, ka bunadamadenw mago dilan la. O bɛ sɔrɔ soma kunda, o bɛ sɔrɔ jinɛtigi kunda, o bɛ sɔrɔ doma kunda, o bɛ sɔrɔ wayinba kunda. E ma ye, bi wulada in na n da bɛ Ɲamakɔrɔ filaniw na. Barika bɛ filani minnu na kɔni, ne taara olu fɛ yen. Ko o barika min filɛ nin ye, k'i ka t'i ɲɛ jɔ o barika in na, ko waso tɛ. Olu bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na, k'o ye olu ba in de ye. Nin yɔrɔ in na, an bɛ musokɔrɔba ɲuman in ko Gama Ɲamele kɔni, la maman nationale. Kalikan kelen pe de b'ale bolo. A b'a fɔ ko ni a y'a sɔrɔ k'i ye dangaden, ko Ala kan'i nako fila k'ale denw nɔfɛ. Ɔ, ko ni barika b'i kɔ, ko n'ale denw ye buguri cɛ ko k'a d'i ma, ko Ala ka barika don o la. Nin kɔnɔ ko dɔn. Bangokaw ka Kalilu Kante, an b'a fɔ Garalokaw fɛ yen bi wulada in na, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nin tun ye Wasolo Dawuda ka nɔrɔ bila ye bi wulada in na. Modibo ni Zumana, Elhaji Soliba Fɔmaden, Gamaden ɲɔgɔn ye balo olu kɔ. An bɛ diɲɛ ka sira di ka k'a fɔ kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An ka diɲɛ ka sira di karamɔgɔ Seguba Tarawele, afuden kɔnɔba, ka k'a fɔ a ye min fɔ Burulayi Jakite ka bɔ Kɔdugukaw fɛ yen, a ye min fɔ o ɲɛna. An ka diɲɛ ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Kanada Fuseni bi wulada in na, nin ye tɔgɔma bilalen ni tigi dɔ de nɔfɛ kɔnɔ. Su tɛ ko mɔgɔ ni dɔnko cɛ. Dɔnnitigi dɔ kɔni, tiɲɛtigi dɔ kɔni, ka bɔ Bugunikaw fɛ yan. Jantotigi kɔni. Meri su sɛbɛ cɛ bɛ ɲɛrɛ la. Nka ye ni wula tɛ ani wula masala don. Kɔni kan kabako. A bɛ fɔ in ma de ko danba kɛlɛ. E bɛ danba kɛlɛ kɔrɔ dɔn wa? Abudini Kunta. Danba kɛlɛ de bɛ fɔ donsow de kun. Donso minnu ye dan kɛlɛ kɔnɔ. E b'o danw dɔn wa? Kɔni. A bɛ fɔ sogo minnu ma ko dan dan dan. Sogo minnu kɔgɔra kungo kɔnɔ k'u kɛ lɔngotigiw ye, n'u kelen bɛ tɔgɔma n'u yɛrɛ kun ye kɔni. Fɔlɔ, nin kuma ninnu de tun bɛ mɛn donsow da. Nka a mɛn man di. I b'a ye donso denmisɛnninw garijɛgɛ tun mana don ni danba ninnu na, e tun b'a ye u tun bɛ tɔgɔmaw daminɛ donso kɔrɔbaw de nɔfɛ. U t'a fɔ karamɔgɔkɛw ye ko ne ni sigidan dɔ n'a ɲɔgɔn ye, ko ne y'o ko ɲɔgɔnya kɔnɛ, Ala ni aw barika kɔnɛ, ko nka k'a ɲamalankari tɛ n fɛ. Ah, o donso denmisɛnninw dɔgɔyara bi. E m'a ye, ne bɛ to sɔn k'a fɔ n ko donso denmisɛnninw cayara, nka minnu ye donsoya kalan ni k'a ɲɛdɔn, o donso denmisɛnnin tɛ donso denmisɛnnin bɛɛ ye bi kɔnɛ. O de kama donsoya ka don. E m'a ye, u b'a fɔ an ye cogo min na, diinɛ yɛrɛ fana yira, i ka dɔn k'a fɔ an ka sayiba minnu na, o sayiba in dɔw tun bɛ minnu tun bɛ donsoya in yɛrɛ fana kɛ kɔnɛ. O kama donsoya in sigilen bɛ hinɛ kan, donsoya fɔ ɲɔgɔn bonya yɛrɛ fana kan kɔnɛ. Ma deli k'a fɔ i ye n ko donsokɛ jamanen tɛ yen. Ayi, o t'i ye o. Nin ye ne ka Burulayi ko ye wa? Ni min fɔ fulaw ye lon min Wasolo. Kɔdugu Maruba ka kalanden laban kɔnɛ. Don kamili bɛ balo le. Kabako. Kamili donso, kamili sana fila kanji. Numéro filɛ écran sanfɛ, tɔgɔ tɛ ka ɲi compte in na. Numéro filɛ nin ye: 78 47 20 41. Ne sini kun kɛ mɔ ta Burulayi tɛ Burulayi, Ala ni mɔgɔ faga k'a sɔrɔ a ma da da i la. E m'a ye, n bɛ segin ka na n ka kuma dɔ kɔnɔ sisan, Abudini Kunta. O fɛn damadɔ bɛ yen, e k'o jateminɛ tan bani. Fɛn fɔlɔfɔlɔ ye fɛn sugu jumɛn ye? E mana taa mɔgɔninfin fɛn fɛn sɔrɔ ko Ala y'a sɔn lɔnni dɔ la, a kɛra donsoya dɔnni ye o, a kɛra k'a fɔ somaya dɔnni ye o, a kɛra moriya dɔnni ye o, a kɛra jinɛtigiya yɛrɛ fana lɔnni ye o, e bɛ taa sabali dɔ fana sɔrɔ a la kɔnɔ. Dɔ nɔfɛ Bugunikaw ka Burulayi Jakite kɔnɔ, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ. Hakili se Musa Jakite ma fɔ Yanfoyilakaw fɛ yen kɔnɔ, Sabagari mɔdenkɛ kɔnɔ, o fana ye funankɛnin fitinin, o bange ma san 40 bɔ fɔlɔ. Yakuba Sogodogo, a barika kanu na kɛ. Nankana dun ninnu bi ye. Mɔgɔ ti diya bɛɛ ye. Ne ka to fa kɛ o dɔ wele yan filɛ. Yan filɛ bɛ olu yalen na. Juru wɛrɛ yɛrɛ fana min filɛ min bolo nin ye, n'a bɛ ka denjuru ni sanbajuru ni bajuru gosi ka fɛn dɔ bɔ a kɔnɔ ni ka fɛn kɛ ni na dusu ni a ye. Mabakaw ka kɔnɔba Seguba Tarawele, afu denkɛ kɔni. Don ka ŋana dɔ wele. Sabali tigi kɔni, majigi tigi kɔni. Banakɛ ya sukɛ tun. Kɔnɔw ka kɔnɔ kɔnɔ historien kɔni. Numu sibiri masira. Da dugukolo ma. Ne ka fɔ sini nin bɛ kɛ sinikɛnɛ nin bɛ kɛ, an bɛ nin kɛ bi fana. Seguba Tarawele segin nin yɔrɔnin kan tan. Numu sibiri masira. Da dugukolo ma. Don ka ŋana dɔ wele. Banakɛ ya sukɛ tun bɛ banna o don. Numu sibiri masira. Ee. Da dugukolo ma. E ma ye, n'ale donna Buguni dɔrɔn, a bɛ Buguni daminɛ a daminɛ na. A fɔ sini nin bɛ kɛ sinikɛnɛ nin bɛ kɛ, an bɛ nin kɛ bi fana. Fo ka na bila fo a laban na kɔni. Ko in nata don sɔgɔma Nin t'a ye bana. Wa su nɔ nin bi kɛ. Ani mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye Buguni yan kɔni. Seguba Tarawele ni maaw ye ɲɔgɔn ye walahala. Salimu Sangare, i dansɔgɔ. N bɛ n disi gosi n'o ye kɛ, wa n yɛrɛ fana bɛ sɔn n'o fana ye. Yen ne sera kunkɛ ma ta jabɛti fila o don n ka ŋana yan dɔ wele do warabakɔrɔ ka farin. Bugunikɛ y'a dugukolo kan do ko la ni ko la kɔmɔ tun kɔrɔ a tun bɛ siraba in de tigɛ n'i ma sɔn fana su bɛ caya ɲɛnama ye. Tiɲɛ don. Ka bɔ jɛ tɛ sɔn. Bɛnkɔrɔ den toro kɔnɔ o tununna, bocɛ wɛrɛ tɛ bange tuguni. An tɛmɛtɔ don bi wulada in na, an ka kumatigi dugukɔrɔbaw fɛn fɛn n'o bɛ Buguni mara kɔnɔ yan, an b'u bɛɛ fo. Jigakɔrɔ siw ka daminɛ ko la Surukula, Bɔribugu, Makɔnɔ, Ɲɛnu, fo ka taa bila Laginɛ Kulubalidugu, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ taa Farajɛlenkaw fɛ yen, Jinɛmusa denkɛ bɛ yen, Farajɛlenkaw ka dugu fana ba kɔni lɔnni tigi don, Warabakɔrɔ koma tigi kɔni, Mamakɔrɔba tigi kɔni, Dabari tigi kɔni, Sujuru tigi kɔni, k'u ka ni ko ka dan. An bɛ taa Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, Bɔlɔkɔrɔ kiribadenw bɛ yen kɔni, Fajo bɛɛ fo, Burama bɛɛ fo, fo ka na se Sedu ma Bugunikaw fɛ yan ni waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Yarɔ, Bɔlɔkɔrɔkaw ka Sedu baro b'an bolo bi. Nankala dun ni fiye. Ko dɔgɔkɛ mun kɛ nɔgɔlɛ Bakari ja tɛ siran na. Wula mana na dama ji dɔ fɛn tɛ. Ayi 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 ayi. Jage tɛ buru ye. E ne ka ŋɔnɛ ŋɔni la subaga mɔgɔ kelen tɛ diɲɛ fɔ. Sumuso bilen tɛ nasuma, jamamuso tɛ nasumari. Sumuso bilen ni jamamuso bilen tɛ nasumari. Foli ni tantu ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni tun ye Seguba Tarawele ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ diɲɛ ka sira di ka k'a fɔ Filadugu Samini denkɛ Jigi Jakite, a ye min fɔ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ɲɛnɛ Bugunikaw ka festival Didadi senfɛ, an ka diɲɛ ne ka o lamɛn. Mɔgɔ kana maga toro feerela njiri ma duman. I kana maga a la, mɔgɔ kana maga a la, ne terikɛ, i kana maga a la, mɔgɔ kana maga toro feerela selimiso. Bɔlɔkɔrɔkɛ nɔ ko mɔgɔ kana maga a la, yala i kana maga a la, ma i kana maga na toro feerela n terikɛ. Dabari di ye dɔri la, suba ye mɔden dunna. Mɔgɔ kana maga a la. Ko lɔnnitigi ye ɲɔgɔn ɲɛɲini na. Mɔgɔ kana maga a la. Mɔgɔ kana maga a la ma i kana maga ne la trophée ba la terikɛ. Bolokɔrɔkɛ ko ɲɛkɔrɔ in la. Ne ka ɲɛ jigin mɔgɔw ma siri le yala. Kɔma dumantigi la mɔgɔ in la. Bamakɔ ya to feere ni seyara. I kana maga la ma i kana maga ne la trophée ba la jeli ma. Ŋɔnifɔlu jigi lamɔgɔ in la. Somaden nu jigi lamɔgɔ in la. Kana maga a la. A bolitigilu ko fɔɲɔgɔn in la. Kana maga a la. Jɛnɛba denni naani ko in la. Mɔgɔ kana maga a la. Bolokɔrɔ kɛrɛfɛ bile kɛrɛfɛ bɛ min. Mɔgɔ kana maga a la. Kabako. Fajo sigi ni fajo tɛ ni ma so. Kana maga a la. I kana maga la ma i kana maga subakɛ lanjiri ma. I kana maga la i kana maga la la i kana maga la ma mɔgɔ kana maga bolokɔrɔ seru lanjiri ma. Bolokɔrɔkɛ ko ɲɛkɔrɔ ne bara na yala. Ni seru ji lamɔ ma seru ni se yala. Maga a la. Kabako. Ŋɔni fɔ ni kun fɔ ɲɔgɔn in la la. Mɔgɔ kana maga a la. Ko seba tarawele kun fɔ ɲɔgɔn in la la. Mɔgɔ kana maga a la. Ko ŋɔni fɔ yɔrɔ kun fɔ ɲɔgɔn in la la yala. Ɛɛ mɔgɔ kana maga la i kana maga to feereba lanjiri ma. I kana maga la mɔgɔ kana maga la yala i kana maga la manke kana maga ne la toro feereba lanjiri ma. Bamanankɛ y'a si bɔ nɔ ye wala ale ni se. Ko jɛman ni fama jɛman ni se yala. Mɔgɔ kana maga la i kana maga ne la toro feereba lanjiri ma. Bolokɔrɔsi si lamɔ in wala la yala. I kana maga la ma mɔgɔ kana maga bolokɔrɔsi lanjiri ma. Bolokɔrɔsi sama in wala la. I kana maga la ma i kana maga sukɛ kɔrɔ lanjiri ma. Ne tangale. Ɛɛ ne jeli ma. Mɔgɔ ma kɔnɔ. Bolokɔrɔkɛ ye ko fitiri nɔ la. Iye ma ne tangale nɔ la la. Aa, mɔgɔ ma kɔnɔ. Bolokɔrɔsiri ye ne tangale. Aa, mɔgɔ ma kɔnɔ tiya. Suyali fɛ b'a ne jeli ma. Ne tangale nɔ la la. Mɔgɔ ma kɔnɔ. Siraba denkɛ nɔ la. Fajo dɔgɔkɛ nɔ la la. Fasere dɔgɔkɛ nɔ la la. Ne jeli ma. Ne tangale ma. Sujɛ bɛ kɛ yɔrɔ min na. O bilakɔrɔ sɛbɛn ne wala la. E ne ne tanga filadugu. Ne tangale bɛ ma. Jinɛ mɔgɔ y'a ne terikɛ. Kabako. Dɔw ko nin ma ko masajɔ. Dɔw yɛrɛ fana ko a ma ko janjo. Abidini Kunta n'i kɛra lɔnni nɔ dan ye. I b'a sɔrɔ dɔsɔngɔnifɔw ni jurusen ninnu ka ka i la tɔgɔmani ninnu ye kɔni, ka tila ka barow yɛrɛ fana kɛ ni ye ni jurusen ninnu ye ka caya kɔni. An b'o don an b'o fɔ bi wulada in na ni ko i dan. Ne bɛ masajuru ɲɛ kelen k'i ye. Soma Saramani Bugunikaw fɛ yan, Balakɔrɔ Sedu ba jɛnɛba denkɛ ni kiriba denkɛ. Tiɲɛtigi dakuru ɲɛ kelen bɛ. Kajatu tɔgɔ fila furukɛ de ko don. Tɔgɔ jan tɛ kelen ni ŋɔnama ŋɔnama ni ŋɔna tɛ kelen ni faladen den sɔrɔ man bɛnbaladen ne jinɛ. Abudini Kunta ni ŋana in man ɲi. Jɔ ni kura ni tilaba nɛlama ni Balakɔrɔ Sedu ne so. E m'a ye don dɔ namara faama ne ye n sigi ka n bolokɔniw da dɔnnibaw la ka munumunu salow camanba kɛ ka na n bolokɔni ɲɛsin nin dankɔrɔba in na ka taa sɔrɔ cɛ b'a fɛ kɔrɔ kɔnɔ. Cɛmalakaw ka Balakɔrɔ Sedu, Wasolonkaw ka Balakɔrɔ Sedu. Olu somɔgɔw jɛn'u ma lɔnni olu de ma de ko falen danyiriw tɛ u m'a kalan mɔgɔ wɛrɛ bolo, u y'a kalan u ka so, wa u y'a sɔrɔ u yɛrɛ fana ka so kɔnɔ. Ale bɔnna 7 bɛɛ lɔnnitigi. Abudini Kunta ale sigilen bɛ turabu so 16 kan ani koma kɔni ani jiri ani dabarijuguw caman kɔni. Yaku Kone i dansɔgɔ. Banjugu Jawara an bɛ nin bɛɛ. Sabali tigi ni majigi tigi a barika namara faama ye lɔnni ne ma deli k'a fɔ ye ko karibaga de ka di namara faama ye, ale ko de k'a ni namara faama ta tɛ animateur ko ni soma ko dɛ, ko soko de don kɔni. Ne mana ko namara faama caman ne mana ma ne ye ka barow daminɛ don dɔ ko ni ye kalon da n na ko n ti yafa. A barika y'a fɛ lɔnni na, a barika y'a kɔnɔ suya, a barika y'a ka tilennenya la kɔni, a barika y'a ka kanu yɛrɛ fana na namara faama ye. A bɔdugu Sikɔrɔ n'an ko an taara Sikɔrɔ sanyɛlɛma la, o kɛnɛ k'a barika namara faama ye malobɔrɔ 3, kalo o kalo malobɔrɔ 1. Ah, cɛtigiya ka di ni cɛya ye. Abudini Kunta cɛtigiya ka di ni cɛya ye. Nin tun bɛ fɔ numu kamalen dɔw ye kɔni, minnu ma numuya tɛna cɛ kɔni. Nin tun bɛ fɔ numu dɔw ye minnu sɔnna ka nɛgɛbu ɲagama k'a dilan ka fɛn dɔ k'a la k'a di bunadamadenw ma kɔni. Ee, o numudenw bɛ min bi wulada in na dɛ? Ni numuw fɔra, a bɛ ne hakili se numu cɛkɔrɔba kelen ma, nka saya n'ale minɛ ne la Garalokaw fɛ yen, ka bɔ Sɛrenkaw fɛ yen, Fasiya Bagayogo kumaw la taw sira, ale tun ma ɲi, saya n'a ji ma sɔli kɔnɔ. Fasiya n'a numuya ko dɔ kɛ namara faama ɲɛna fo ka taa se siɲɛ sigiyɔrɔma 7. E m'a ye caman b'a fɔ ko soma Tuba Modi Jawara kaka den, Tuba Modi Jawara, caman b'a fɔ ko soma. Soma yɛrɛ yɛrɛ ye maa minnu ye bolo don komatigi, a bɛ fɔ komatigiw de ma ko soma. N'o tɛ, ni e ye turabu dala ye, i ye jiribɔla ye, i bɛ bunadamadenw kunkow ɲɛnabɔ, i bɛ bunadamadenw furakɛ, e bɛ se ka bi ko fɔ ni ka sini ko fɔ, nka o ni i ye soma ye, olu tɛ kelen ye dɛ. A bɛ f'i ma yɔrɔ min na ko soma, olu de ye généraliw de ye dɔnni kɔnɔ. I mana bɔ ni sira o sira ye, o bɛ se ka dɔ fɔ a la, nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na komatigiw kɔni, minnu bɛ sukɛlɛw caman kɛ. E m'a ye namara faama b'a fɔ a ka baro, i sɔnna i ma sɔn, koma ye numudenw ta ye. E m'a ye. Bayaden tun b'a fɔ a ka baro la, n'i ye koma ye filabonda k'i bɛ taa sɔrɔ ko jinɛbɔn ye don. Bulakura ninnu ni wulala Bulakura nani ko in so. Sedu jamatigi wa, Sunkalo Sedu mɔgɔtigi wa, Sedu lɔnnitigi wa, Sedu nafolotigi wa, wa Sedu hakilitigi wa. An b'a fɔ bi wulada in na k'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ko Malakaw ka Ali Sangare wara sen kɔni loma ye soro, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ bi wulada in na ko ne ko k'a ni ko Bugunikaw fɛ yan kɔni Musabila kura hakɛ to ɲinɛrɛma kɔnɔ nɔrɔkaw Sunkalo bɛ bonya jumɛn ni jumɛn? A ka kalanden bɛɛ tora a ka Bugulakaw fɛ yen dama dumuya kɔni ko ne ko k'a ni ko. Bari ne k'a fɔ Buguni namara faama ɲinan namara faama ne mana na Buguni kɔnɔ jatigila fila tɛ ne kɔnɔ na Bulakɔrɔ Sedu la so kɔ. A ka kalanden bɛ Bamakɔkaw fɛ yen Seguba Sangare kɔni. Minnu kɛ ka Bulakɔrɔ Sedu diya ne ko ne ko k'a ni ko. A ka kalanden dalen bɛ Abijankaw fɛ yen. Mara bɛ Lɛnfara Zumana Lɛnfara Jina Maliki denkɛ. Majigi bɛ bolo. Terikɛ dalen bɛ Burukinakaw fɛ yen. Sabali bɛ Bulakɔrɔ Sedu la Burukinakaw ka lajɛ. Ko o de y'a jigi ye. Lo jamantɛri ko ne ko k'a ni ko. Aa kabako. I mana fɔ Bulakɔrɔ Sedu la kalanden kalanden ma ko wuli ka nin kɛ o b'a sɔrɔ kɛlen don Bulakɔrɔ. Ɲarakɔ daw bɛ Ɲarakɔ. I bɛ fɛn bɛnkɛ jan fo bi ko ne ko k'a ni ko. I bɛ dumuni kɛ ka dunan kɛ o to, i bɛ ji min ka dunan kɛ o to, nka i tɛ kɔrɔsili kɛ ka dunan kɛ o to dɛ. Madu Danbele i dansɔgɔ. Hɛnɛ mana wuli in da kan kalama dɔgɔma dɔɔni dɔɔni na. Kawa jarisolakɛ ye miiri lajɛ la jasola bakari wele kan ne selen kundugu la jasola. Cɛ mana kuma Bulakɔrɔ Sedu ka ɲi. Ne kun tɛ an tɛ maaninfin wale Bulakɔrɔ Sedu ka ɲi. An tɛ ɲumankɛlaw wale ɲuman. Bulakɔrɔ Sedu ka ɲi. Dunan tɛmɛ nɔ. Abidini Kunta n'an ye ɲumankɛlaw wale ɲuman dɔn. O na to maaninfinw tɛna fɔ an ma k'an ye fitiriwale ye. E bɛ taa den ni balo Dramani Dunbiya fakoli kuma ni fakoli daba. Dɛkɔrɔ de ko. Kɛnɛkanko ye. Nin sunkalo de ka bɔ Sikɔrɔ. A barika o y'a fɛ ko. Bonbala Sikɔrɔ. Ale fɔlɔfɔlɔ de na mobili di Bakari Sangare namara faama k'ale ye numu ye ko ne ye fɛn dɔ bɛ ko ni fulakɛ ni numukɛ cogo ɲuman ko numukɛ ka kan ka fulakɛ sɔn nɛgɛ la kɔni a barika o fɛ ko la namara faama ye. Doyi faama bɛ da. E m'a mɛn ko Bɔlɔkɔrɔ Sedu wa? N ko Bɔlɔkɔrɔkaw garijɛgɛ sinon Sikɔrɔ Sedu de don. Salifu Togola ka kalanden e m'o ko mɛn Mohamed Kadafi yɛrɛ ni Mohamed Jabate kɔnɔ États-Unis kɔnɔ ana furukɛ de ko don. Wasolon mara la. Bamanan denkɛ. Bɛnba o Ala ko ti Wasolon o ti Bɔlɔkɔrɔkaw ɲɔgɔn ye. Donso koma kabiri Ala ka farafinna da. Sinon Bonbala Sedu de don Sikɔrɔ Sedu de don. Fɛn min ma deli ka kɛ donsoya la ale n'aw kɛ kɔni. Bon kuma fɔ ko taa a tɛ digila Bɔlɔkɔrɔka la han parce que. Sigiw ni b'ale kelen pe bolo. Dagbaw ni b'ale kelen pe bolo. Samaw ni b'ale kelen pe bolo. San san kiribaw ni b'ale kelen pe bolo. Balimaw b'a sogonin kanjanw ni b'ale kelen pe bolo. Sinɛnkɛw ni b'ale kelen pe bolo. Lɛw ni b'ale kelen pe bolo. Minɛnw yɛrɛ fana ni b'ale kelen pe bolo. Mohamed Kadafi. Wala a tɛ digila Bɔlɔkɔrɔka la. A barika o ye Bakari Sangare namara faama ye. Ayi dɛ don kuma jɔ an k'a fɔ parce que Bɔlɔkɔrɔkaw. Mobili san Amérique kaw Dodge Grand Caravan. Donna dɔw ye quoi. Ka don avion kɔnɔ. Ka na di namara faama ma Bugunikaw fɛ. Bonbala kɔnɔ ka na si. Ko ne ni o ka kan kɔnɔ. Ka bɔ Sikɔrɔ dugu kan. A barika. Bɔlɔkɔrɔ. Bamanan denkɛ a barika. Cola Bɔlɔkɔrɔkaw kɔnɔ fo ka na se Bɔlɔkɔrɔ Sedu ko ma. Donso ko ma a barika donso jinɛ a barika. I ma tɔgɔ min sɔrɔ. Ka tila k'a ka fɛn yira namara faama na kɔni. Kiriba tɔgɔ. Mais ne bɛ to sɔn ka fɔ n ka baro. Bɛɛ ka komɛ. Ko n'i ko. Ne y'o kɛrifa Sedu kelen min na. Sedu min yɛrɛ fo taa Sikɔrɔ. Ko lɔnni b'i fɛ. N'i ko k'i ye donso dumanba Ka ye. wolonda Sikɔrɔ bonda la. N'i ko k'i ye fɛntigiba ye. Ni kɔmɔ cɛ. I ma lɔnni nɔ ko dɔ kɛ namara faama. Nka ni Ala cɛ. Walima i ma i ka se yɔrɔ ko dɔ kɛ namara faama ye. Ne yɛrɛ yɛrɛ. I ka lɔnni kuma fɔ man di. Wala mori bɛɛ I ka se yɛrɛ fana kuma fɔ man di. N bɛ bisu. N'i ko k'i ye donso dumanba ye. N'i ma donso yɔrɔ ko dɔ kɛ namara faama ye i ka donso. Samuel e dansɔgɔ i ni ko. Jɛmukan ye dan arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛ ma studio professeur Bakari Kamiya ale ye tɔgɔlaso in kɔnɔ yan bi wulada in na namara faama de bɛ yan k'aw baro k'aw la nin tun ye filadugu samuni denkɛ Jigi Jakite ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na Bayaden Madu Sangare a tɔgɔmara an ka funankɛnin dɔ fana nɔfɛ Bugunikaw fɛ yan Sogolon denkɛ Bugunikaw ka sabani sinɛ i ka dɔn k'a fɔ a ye nin nɔrɔbila in kɛ studio la a ma studio kɛ studio min fana kɔ a ye nin kɛ Bugunikaw ka sabani sinɛ la waleɲumandɔn fɔli don ka ɲɛsin a ma kɔnɔ Bayaden ye min fɔ an ka diɲɛ ni ka o lamɛn Wasolonkaw ka sabula kɔnɔ. Sinɛ ni fama ani bi wuli ka na ka na kabako. Se tɛ jɔn ye wala wuli ka na ka na baturuba waraba. Ɲamakɔrɔ fila ni madi bi wuli ka na ka na sokɔnɔ ɲɛbɔ. Se tɛ jɔn ye. Kuma wulila na ka na baturuba warari. Ne wolo jabɛrɔ fɛ a jira wuli ka na ka bɔ. Turuba warari. Ani fama madi bi wuli ka na ka turuba warari. Kulubali ya bɔ dɛ. Matinɛ wuli ka na ka na buguni. Samakɛ ya fama ma i bɛ wuli ka na ka turuba warari. Abidini Kunta, bamananw ko ten bamanankan na ko dugutigi ta y'a ka dugu ye, ko kumatigi ta ye solamini ye. Ne ka dugu manden ne ka dugu tɛ la kuma t'a fɔ. Bi wulada in na ko sogolon denkɛ ne ko. Mɔgɔ mɔgɔ ma mɔgɔ dɔgɔya to. Manden bɛ lumu lama yo kɔlɔbaro ji. Wa manden bɛ ligi langa ye baba. Manden ma daminɛ manden dugu ma ɲigin. Mɔgɔ tɛ diya bɛ i jagoya bɛ ala ne ye balo min na nin a ma ne to ye. K'a sababu kɛ mɔgɔ dɔ ye sunɔgɔ dɔ dɔn ɲɛnɛ. Juru in man ɲi a bɛ ko laɲini kɔnɔ. Sabani la. Abidini Kunta juru in man ɲi a bɛ ko laɲini. N bɛna jurujugu ɲɛ kelen kɛ. Jurujugu min filɛ ka fɔ nin ye a man ɲi a bɛ ko laɲini. N ma deli k'a f'i ye n ko denkɛnin bɛɛ dɔnkɛ fɔli tɛ. Kola gɛlɛnkɛ mansaw de ta don. Ne kɛra donso dumanba ye n'i ye mɔgɔ mina sigiw faga ka mɔgɔ mina waraw faga. A tɛ fɔlɔ mɔgɔ ye ko wari bolo. N'i taara dalimasigiyɔrɔ la. Muso dɔn fɔli fɔ kan tɛ muso ɲumantigi dɔn fɔli fɔ kan tɛ fibra b'i sago kɔrɔ ni juru min a ka fi. N'i bɔra i sagow caman na ni juru in bɛ f'u ye kɔni. Sabaninsinɛ min se donsoya la wa a ye se somaya yɛrɛ fana la kɔni. Bi wulada in na kan ne ko. Jitumu dugulen de bi wulada in na kan ne ko. Jinɛ ɲuman tigi kɔni. Dɔ ma deli k'a fɔ ye ko ni baramayiri bɛ farafinna na lɔnni na. Ni baramayiri ye naani ye farafinna lɔnni kɔrɔ bɛ yen. Sabaninsinɛ ninnu ye dɔw y'a la. A fo fana i dan sɔgɔ. A diyara n ye kojugu. E fo fana kanijɔ. Sogolon denkɛ. Yee jumɛn ka jabe mataraba tele. Bari Sidibe. E dan sɔgɔ. Nin ye lɔnni tiɲɛtigi dɔ de ko fɔ kan ye. Nkɛ. Mobili bonya barika dɛ. An bɔn. Sogolon denkɛ. I sama kɛ o. A fɔli fa ye k'a f'i bɛnba ye. A fɔli bɛnba kɔrɔ ma fana ni ɲina. Sini ne bɛna janjo ɲɛ kelen kɛ yan fa manden ni waatulu n tɛna n'o jɛ man diya dɛ. Dan sɔgɔ. Wala bɔ. Ale ntɛnɛ fana ɲɔgɔn ko kabako. Ntɛnɛ fana lɔ bi ye. Min ye sura ani minnu malolen. Ne ko ko kuma wali lala, nani ko wali lala, aluma ko wali lala, sayajɛ wali lala watulu, sukuma wali lala, wa jɛlen ta tɛ ko la. Bunikɛ bɔ ma ni sɔrɔ balo. Sini sama kɛ o. Ni ta tun ma diya, ni bila tun ma diya, sama kala tun ma diya, o ye ŋɔn ma diya. Ma n tɛna ka hɛrɛ duwan san. A sɔngɔ ni segu wele. N tɛna don jɛ ko fɔ kan. K'a kɔjɛ Dirisa wele. N ko n tɛna don jɛ ko fɔ kan. K'a korowari bɔ ma wele fakana wele ka korowari. Lasiri ni fama ni waati ni sɛgɛn i ni lonja. Tɛnɛmandikɛ. Cɛbakɔrɔ bila ɲuman kɛmɛ ɲuman f'i ko mana juguman kɛ juguman caman fɔli ko cɛbakɔrɔ bɛ li ko ɲumankɛla u y'a bila dun kalo bila dun lɔfɛn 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 bɛɛ bila sinu jigi la jamuru samu a bɔra jikura k'i feere abiri kanu turu k'i dala yiriri i ya jila tɛ ya ma danfɛn tu saya man ɲi saya tɛ danfɛn to la kɔnɔ bi wulada in na an b'an kanuɲɔgɔnw fo kɔrɔ abulo bi wulada in na foli y'i ta i dan an bɛ bugunikaw ka burama siribe tiripani yɔrɔ denkɛ ɲafurukɛ an b'a fo bi sama fakɛ ko ne ko k'a ni ko jafɛrɛ jinɛ bɔlen b'ale ye kɔni bugunikaw fɛ yan ni ka bakari sangare bakari ba segu denkɛ kɔni ko ne ko k'a ni ko mata furukɛ k'a dan nkunakaw ka segu bɛ musabilakurakaw fɛ miyanka segu kɔni miyanka boli tigi kɔni ɲininka jugu tigi turabu tigi jiri tigi kɔni kɔrɔtɛ duman tigi bi wulada in na namara faama ko k'a ni ko a barika kɔlɔbɛ kulubali bɛ bugunikaw fɛ yan sumaden ni kɔkɔden magonikaw ka magonya jiri kɔni aa kabako K'a barika to ka bonya la yanni ɲɛ k'a ye fɔlɔ man n kɔni dɔɔnin b'a ye ko bɛna kɛ barika dɛ u ni dankun barika so kɔnɔ yanfɔlilakaw fɛ yen bi wulada in na an bɛ musa jakite fo musa jakite folen kɔrɔ kɔ denkuralakaw ka sagaba bɛ yen an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn kɔni waati tɔ man ca tuguni an bɛ diɲɛ ka sira di madina diri ale ma ka dɔn k'a fɔ dirisa sidibe a ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ ma bayaden madu sangare an ka jɛ ka o lamɛn caméraman papo alifari kusaba noir siga t'o ka kuma la ni mɔgɔ ma sa ko bɛ juru b'i la Nin kelen nin ye bamala diri nin y'a ka tasibila ye ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ bayaden madu sangare pini pini diablo caméraman meme papo nin ye bamala diri ka tasibila ye a ye min kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔkɛ ma a ye min kɛ waleɲuman dɔn fɔli ye ka ni karamɔgɔkɛ ka jɛ fɔ ala de nɔ saya A mɔgɔ nɔ tɛ ala le nɔ ne kelen la mɔgɔ la solomani la sajana ma ye n donso man de adama sajana man de hakili ni maden yabali sinbo ala le nɔ a mɔgɔ nɔ tari ala le nɔ mamadu la donso minɛ wa mɔgɔ nɔ tɛ ala le nɔ ne k'a fɔ arajotigi ye ne donso kuma nin kɛ ne k'a fɔ telefɔnitigi ye ne tɛna donso kuma kɛ fɔlɔ Dirisa su kisi ma bɔ nin kelen bɛ ne kelen ko fɔ ɲɔgɔn la aa nin kelen bɛ ne kelen baro kɛ ɲɔgɔn la mɔgɔ nɔ tɛ ala le nɔ ɛ tala kɔrɔ tɛ tigi nɔ tɛ Mamadu Sangare Faransikaw fɛ yen kɔni a ye tala somaden jugu nɔ tɛ ne kɔrɔkɛ Mamadu ni jɔn ma sa i ma ban dilan na tigi nɔ tɛ ne kɔrɔkɛ Mamadu ni ma ala ka ni ma fɛn o fɛn a bɛɛ lajɛlen ye dafɛn woloden bɛrɛ bere bayaden Madu Sangare a fatura de nka a ma ban a Dirisa karamɔgɔkɛ lale Mamadu Jara karamɔgɔkɛ de so Samu karamɔgɔkɛ bere Donmɔgɔla karamɔgɔkɛ bere Abulayi Konatɛ karamɔgɔkɛ lale Lamini karamɔgɔkɛ lale Jumasi sɔgɔma jɛnɛ ma bɛn Samedi trois heures ma bɛn Fɛn damadɔ bɛ yen diɲɛ kɔnɔ o de ye gɛlɛman ni fɛn bɛɛ. Fɛn fɔlɔfɔlɔ, o ye jigiya saya, fɛn filanan, o ye kodɔnnasaya ye. Ne ma deli k'a fɔ ye n ko Alahu subahana a ye lɔnni min di bunadamaden ma, bunadamaden ka lɔnni ye fu ye. E ma ye Gawusu Kalilulayi Berete lalabi tun bɛ anw fɛ Mali yan. Ne ka kɔnɔkan mɛn. A ma foyi kɛ ni ɲuman tɛ, a ma juguman kelen kɛ anw ka jamana in kan yan. Kɔnɔ ye kisi jugu la, ko yan kɔnɔ ye kisi jugu la. Saya n'aw minɛ kɔni, ɲɛnakaw ka mɔgɔ fɔlɔ ɲɛnama kɔni. An bɛ jurufɔ kɔnɔ min su kasi la nin ye, ani Gawusu Kalilu Berete lalabi n'u tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ, i ka dɔn k'a fɔ nkɔnifɔ bara la, bunadamadenw tun bɛ nisɔndiya. Ne siran ne kolo ma yiran ɲɛ yan, ne siran ne kolo ma yiran ɲɛ kabako. Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Tobakaw ka jurufɔ Seyidu tun bɛ yan, Kurikaw ka jurufɔ Ɛnza tun bɛ yan. An b'olu su kasi la, an ma tila o la. E ma ye an ka jurufɔ kɔnɔ min sɔnna ka faso in jɔnjɔn ta, ni o ye faso in drapeau in ye, ka munumunu diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ, continent ka dɔgɔ k'a ma dosoko ni juru yɔrɔ in teru yɔrɔ min na kɔni, Ameriki jamana tɛ, arabu jamanaw fana tɛ, nansara jamana fan fan bɛ yen. Sibiri Samakɛ, o Sibiri Samakɛ, ne kana kalanden wele. Hakili yɛrɛ fana t'o la waati min na, ne k'a fɔ fantarama. Sɔgɔmada kelen, u y'an lawuli ni nɛgɛjuru siraw fana ye, k'o fana tɛ yen tuguni. Ne ko n ko kabako kutubu. Nin kɛra mele susili cɛ ni y'a wasolo. Bamala Dirisa, an bɛ nin ta ni Ala ye. Ni kelen kɔni fɔ sira yɛrɛ ye. Bamala Dirisa, an bɛ nin kun ni Ala yɛrɛ fana ye. Ne ka goya kɔnɔ mankan mɛn. O ka kɛ kisi juri, o ka kɛ kisi juri, kɔnɔ kisilen wolofɛ bolo fɛ, kɔnɔ kisilen ne cɛ bolo fɛ ten fa. Koyan kɔnɔ ko koyan koyan. A tɛ n kɔnɔ fɔ Dirisa kɔnɔ. Ko koyan kɔnɔ b'i yɛlɛ. Kɔnɔ ban kisi juri la ten. Kɔnɔ b'i yɛlɛ fewu. N k'a fɔ kalanden ɲumanw ma, n k'a fɔ kalanden ɲumanw ma, ne la joli fɔ Dawuda, ne la joli fɔ Abu, ne la joli fɔ Adama, ko na joli fɔ Buwarɛ, n wa sirakɔrɔ t'a la, kɔnɔ kisilen boloju fɛ, kɔnɔ b'i yɛlɛ fewu. Kɛra kabako ye. Ee nin kɛra bile. O wula la ni ye sirakɔrɔ ten Solomani na bonda la sali ye fɔli b'a la ne ka boli ni ɲɔgɔn ɲa ne sɔrɔ kun kelen nɔ ɲa ne sɔrɔ kun kelen nɔ ni ne sɔrɔ kun kelen ye kabako. Sula bɔlen bolojugu fɛ kabako. Ne ka fɔ donsoba lule, ne ka sɔrɔ kun kelen ye, ne ka sɔrɔ kun kelen ye, an sɔrɔ kun kelen man ye, sɔrɔ kun kelen nabila man di. Wolo ka fɔ kɔni fɔ Dirisa, i ɲa ye sɔrɔ kun kelen min na, i ɲa ye sɔrɔ kun kelen min na, donso ye minɛn kɛ faga ya de. Cɛ ka jɛ ka minɛn kɛ faga ta de, an ka karamɔgɔ saya de, ka jɛ ka minɛn kɛ faga tɛ, ne kɔrɔkɛ saya de, Fanta la galo ya de de. Wasolonkaw ka ɲagaɲaga kɔnɔba, wasolonkaw ka nisɔndiya kɔnɔba kɔnɔ, wasolonkaw ka tiɲɛ fɔ kɔnɔba. Naamu. An kana kɛ bori ni Jimala y'a den hinɛ mansa kɔnɛ, Balafara Fanta den hinɛ mansa. Bori ni ɲɔgɔn ne ka dugufin kelen ye. O tununna, a ti ye bilen. Ne ka fɔ donsobalu, ne y'a dugufin kelen min na. Naamu. Olu fɛn dugufin kelen filɛ. Alifariku saba noir. Olu ka fɔ. N'i ko k'i da bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma bi. Naamu. Bilayi ɲɛji bɛ kɛ koliji ye. Dugufin kelen min na. Mɔgɔ in bɛ ka ban ka taa, mɔgɔ tɔ man ca dugukolo in kɔ kan bilen walahala. Barisabula ko dilannaw b'a la ka ban ka taa. I filɛ ka Terekuru Zumana min ko fɔ nin, Zumana baro bɛ n bolo yan o. Jaga jaga sogo. A labɛnnen, ni Ala sɔnna a ma, don dɔ n bɛna baro kɛ kumaso in kɔnɔ yan. Jaga jaga sogofin faga tɛ Solomani n'a karamɔgɔ saya de di. O baya den min ko fɔ kan, a tun ye namara faama kanu kojugu. Waati caman n'a tun bɛ tɛmɛ ka taa wasolonkaw fɛ, a tun bɛ ne sɔrɔ nin kumaso in kɔnɔ yan nin waati kelen ninnu na, nin jɛmukan kelen ninnu kɔnɔnaw la kɔnɔ. N'a nana, a b'i da yɛlɛ, a b'i jɔ, a mɛnnen, a bɛ ne filɛ fo ka mɛn. N'a nana sɔmi waati min na ko ne b'a ye, tulonkɛ tun ka d'a ye cogo min na, a bɛ boli, a bɛ n'i poron ne kan. Tulon ni ka yɛlɛ arajo kɔnɔ yan kɔnɔ. Jumasi sɔgɔma joona ma bɛn jumasi sɔgɔma joona ma. Ne ka sababu ɲuman tununna n na. Naamu. Ne ka hakili ɲuman tigi tununna n na kɔnɛ. Jumasi fayiri da ma bɛn ten. Aden Madu Sangare pene pene. A kɛra sababu ye fo n ka dusukun goya namara faama ye. Ne ka kan kɔni fɔ kuma di solola kɔni fɔ kuma di ten. Naamu. Mamadi dɛrɛ kɔni fɔ yɔrɔ dɔ. Naamu. Kalanden caman tɛ kɔni fɔ yɔrɔ ne don. Naamu. Ne selen kɔni fɔ kuma la ne mana kɔfɛ ɲɛ tɛ kalanden si la. Naamu. Awa ne selen kɔni majuru kan ayi k'a fɔ n kɔni fɔ Dirisa. Naamu. Waati banna ka ban. Kɔni bajuru fɛ. Bi wulada in na an bɛ Sikaso balo fo. Ne mana Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. K'a bisimila Buguni dugukolo sanfɛ yan bi. na wuli n kɔrɔ. Naamu. Nin bɛɛ lajɛlen tɛ ban fɔ la. Ne selen kɔni majuru kan a fɔlen kɔni fɔ Dirisa ee kɔni fɔ Dirisa. Wulada in na namara faama miiri janyana Min tuguni. tɛ yan a y'i kɔrɔkɛ bɛrɛ min tɛ. Bi wulada in na hakiliw seginna ka taa kɔfɛ tuguni Kɔrɔkɛ kɔ. ɲɔgɔn min tɛ n'o tɛ juru fɔ maro de. Naamu. Mamadu Cɛ ka baara tun ye damu ye. Aba Jakite musow ka Aba. Naamu. Abdini Kunta. Burama Kulubali Prince le Saoudien. Madame Olagem Fatim Mariko. Zikiri Naminɛ to. An karamɔgɔ kɛla dɛ. Naamu. Yaya Samake Sanankuruni Yaya. Kɔnɔ ɲɛna ji jiginnen kɔni fɔ. Réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ duɲama hukumu kɔnɔnaw la. Alhaji Bɛkɛ Kɔnɛ tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ye. Naamu. Amadu Ture tɛgɛw de tun bɛ nɛgɛw karafe la ye radio Tisa n'a ye An ka donso kɔni. Radio Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare a tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ ye. Yarɔ ni nin jɛmukan ninnu bɛɛ lajɛlen ban a bɛ sɔrɔ Tamara ka page belebeleba min bɛ YouTube sanfɛ. N'i y'a tapé ko Namara Fama Tamara production kɔnɔ ni Ala sɔnna a ma i bɛ jɛmukan dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yen. Kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ Bakari Sangare Namara Fama ne donna maa min gasi la n bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ o kan to kɔntɔrɔnin sannen ye o kan to Mandemori ye. Nin y'a jamu b'a la. O kan to dankuna jinɛw ye kɔni aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma 13h waati nɛgɛ kanɲɛ 13 nin kumaso kelen in ale kɔnɔ yan an bɛna baro in ta da rɔ kɔnɔ Bamala Dire nin kɛra kinikini ko ye nin kɛra maɲumantɔ ko ye ee an ka bi baro bila nin yɔrɔ in na yan aw ni ko aw dansɔgɔ ni ta ni gbɛnɛ Naamu. Kɔlɔnsen binnen don mɔgɔw kan. Naamu. Ko bɛ ka kɔlɔn kelen sigi da luwa fɛ. Naamu. Mana tuma ka don luwa kɔnɔ o tɛ kɔlɔsi nɔ ni karamɔgɔ la sɛrɛ laban ya de karamɔgɔ la so laban ya de. Naamu. Yee nin kɛra bile Mamadu nin kɛra bile i tɛ yafa kalanden nɔlu ma. Naamu. A fana Mamadu dɛ nin kɛra bile i tɛ yafa kalanden nɔlu ma tan. Naamu. Ŋɔni fɔ Madu nin kɛra bile i tɛ yafa ŋɔni fɔ Dirisa ma tan. Naamu. Ŋɔni fɔ Madu nin kɛra bile i tɛ yafa Surumani Bɛrɛlen ma. Naamu. Ŋɔni fɔ Madu nin kɛra bile i yafa i furumuso bɛrɛ bɛɛ ma. Naamu. Ŋɔni fɔ Madu nin kɛra bile i yafa yala ɲɔgɔn bɛɛ ma. Naamu. Ni sele jukɔrɔnin lu b'a da la. Naamu. Mana don bulonda fɛ. Naamu. Ne bɛ n karamɔgɔkɛ ye ne bɛ n kɔrɔkɛ bɛrɛ ye. Naamu. Ne donnen bulonda fɛ. Naamu. N mana ɲɛnakala ka ɲɛnakala ne ma n karamɔgɔkɛ ye ne ma n kɔrɔkɛ bɛrɛ ye fantala Mamadu ma ye n bolo. Naamu. Ne ka kɛ yɛrɛ tɔgɔ ma di ni yɛrɛ ne si kelen la. Naamu. Ka wa ɲɛla salonba kɔnɔ. Naamu. Ne ma Mamadu ye. Naamu. Ka ɲɛla salonba kɔnɔ. Ne ma Mamadu ye ne ma n karamɔgɔkɛ ye ne ma n kɔrɔkɛ bɛrɛ ye fewu. Naamu. A kɛra jigilatigɛ di mun a kɛra jigilamisɛnya de di. Naamu. Disɛri kuma na la. Naamu. Bayini k'a fɔ badu ma miiri. Naamu. Banajasa sɔrɔ bilen. Kɔri nalen mobili nɔ kɔnɔ ka ɲɛ kɛ jimala taga de ten. Naamu. Mana yala ka yala. Naamu. Ni sele senu pɔsi la. Naamu. Wa n bala se senu pɔsi la. Ne bɛ n karamɔgɔ kɛ. Jisuma sanna ni diɲɛ fɛn sanna ne mana yala ka yala cɛ ne y'a kɔri mobili la ne ɲɛ tɛ karamɔgɔ kɛ a ji jigin ne kɔni fɔ diri dɔ ye. Ɛ ma kuma banna n da kisi kɛ a karamɔgɔ saya kisi tɛ ban dɛ ko ne ko an kɔni na wuli na kɔni na wuli kuma bara bɔ na wulu n'an teri wulu. Ee an teri kisi kɛ an teri kisi tɛ ban na. Sirakɔrɔ Solomani ne da kisi kɛ ne terikɛ kisi tɛ ban fewu Amoribo faama denkɛ kisi di a kɔrɔkɛ saya dimi tɛ ban na a kɔrɔ wari fa kan na diɲɛ baro tɛ ban na jigi saya baro tɛ ban na dɛ Amadu Sangare la dɛ diɲɛ baro ni mameri an kuma ko barama suma dɛ a k'a fɔ ne kɔni fɔ kɔnɔ ma ani o badugu t'a la mamadu la badugu t'a suma a k'a fɔ kɔnɔ ni ma an ye wa Sirakɔrɔ fɔli yɔrɔ dɔn ko ne ko an kɔni na wuli na kɔni na wuli kuma barabɔ a k'a fɔ ne kɔnɔ ma ani wa kankan taga la mamadu la kankan taga fɔlɔ a k'a fɔ ne kɔnɔ ma an ye wa kɔrɔwari taga la ko mama la san yɛlɛma la an la san yɛlɛma kuma banna n da kisi kɛ a karamɔgɔ saya kisi tɛ ban dɛ ee aa ne de wolo n'an teri wolo Abuduramani ne na wolo n'an kɔrɔkɛ wolo Dramani kɔrɔkɛ bile sajona munɛ de.